ko pan waban o ko bi de do dɛ ko an bɛ so ko karanga da yɛrɛ la baden minnu bɛ su la fɛn wɛrɛ t'an bolo k'a k'a ye dɛ ka ji kɛ k'a nisɔndiya bi o karanga daminɛna ko cɛdenw sigi in bɛ bulon kɔnɔ karanga yɛrɛ kɔnɔ koyi an b'a fɔ ko tare tare ko an b'a fɔ ko tare tare yɛrɛfɛ kɛlen ye dunfɛn ye fɛn de ka di n'o ye n ko yɛrɛfɛ kɛlen ye dunfɛn ye n ko fɛn de ka di n'o ye wa o tuma ko kama degeden bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen de bɔ k'an ka wolomasiri tabaw fo k'an ka donsow fo k'an ka ɲɛɲininaw n'an ka ɲɛyelanw n'an ka ɲɛfɔko ɲuman tigilamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo faso kɔnɔ ko k'an ka fitinin da karamɔgɔw ka belebele kan k'a kɛ k'u sɔrɔ sana k'a kɛ k'u sɔrɔ sana a fɔlen kɔfɛ k'a wale ɲuman dɔn barika da n ko n'a tun ma kɛ karamɔgɔ kan baasi ye anw ka jɛgɛ bɛ jira yen dɔ kɔnɔ ni bi anw ka jɛgɛ bɛ jira an sɔrɔla min kɔnɔ ka yɛlɛma ko 11 sɔrɔ min kɔnɔ a ɲɛfɔ cogo dɔ bɛ yen ani bi bɛ bɛn ne karamɔgɔ ni ne ma s'a ɲɛfɔ cogo la karamɔgɔ bɛ kɛnɛ nka minnu bɛ s'a ɲɛfɔ cogo la ka tɛmɛ ne kan nka aw k'a ɲɛɲini a k'a sumaw ma taa o kɔrɔbɔrɔw yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan mayigaw bi yan n'i y'a sɔrɔ dɔfɔ in sɛbɛnnen t'u bolo k'olu de y'u ta fili ko kaba anw n'u bɛnbakɛ ye ɲɔgɔn ye don min na an tɛmɛ olu kɔ fɛn o fɛn tɛmɛn'a kɔnɔ k'anw bɛnbaw ye dɔ sɛbɛn k'a bila a yɛrɛ ye min kɛ conseil ye ko e ka gɛrɛ na an ka jɛ ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ Ouattara kɔni k'o mɔdenw don a ka conseil karamɔgɔ nk'i ɲɛ bɛ wolomasiri tabaw la Kidali dɛ nisɔndiya da tɛ wa ni min ko min don min na ko anw ni Soni Albert bi sigi ka kɔrɔbɔrɔ masakɛ sigi n b'a ka kɔrɔbɔrɔ so kan so de yɔrɔ bɛnnen don wa masakɛ de yɔrɔ bɛnnen don wa yɛlɛnkafini de ka ɲi wa nin yɛrɛ de nisɔn ka di wa Robert de kɛlen bɛ k'a yɛrɛ minɛ Robert kɛlen bɛ k'a ka so masakɛ bɔra a bɛ kuma laselaw b'a ka kuma lase jamaba in jɔlen bɛ k'a lajɛ sɛbɛnnibaga kɔni y'a fɔ cogo min a ko jamaba in n'i y'o fɔ denmisɛnnin lagalakatɔ dɔ kodɔnbali dɔ ɲɛna sisan min t'a dɔn ko tiɲɛ bɛɛ ma sɛbɛn ko sɛbɛnnen bɛɛ tɛ tiɲɛ i b'o bolibaatɔ ye ka na sa aw m'a faamu sa o tuma mɔgɔ yɛrɛ tun man ca Afiriki yan nɔ e m'a dɔn indépendance waati n ko Mali bɛɛ tun tɛ 10 millions da bɛ taa bɔ e lagalakatɔ fɛnna bɔnɛ kodɔnbali miiri bali taasi bali e b'a dɔn Layi Sɛki Umaru Tall kelen ye miliyɔn joli feere wolofinden na o multiplier ka n'i jɔ waati la e b'a dɔn Alpha Bori Bari kelen ye joli feere wa o minnu taara de e k'o multiplier ka n'i jɔ o waati la Usumana Sokoto don Sɛki Umaru Kɔrɔba don o y'an ka kɛnɛ kan Samori don n'olu tun tɛ bi tun b'a sɔrɔ anw ye le plus peuplé de diɲɛ kɔnɔ quoi i miiri balimakɛ joli y'i pan bateau kɔnɔ ko n bɛ yan to kɔrɔ dɔn ka taa kɛ jinɛw bolo kɔnɔ maa ye quoi karamɔgɔ ka d'a kan nin ko ninnu bɛ kɛ tuma min na o y'a sɔrɔ Soni Albert bɛ na waati min na anw sɔn Soni Albert ye anw ma sɔn a ye gansan dɛ wa anw ma sɔn a ye ko diinɛ min b'a bolo anw n'a ma jɛ diinɛ ko kan anw t'a ka diinɛ ko dɔn a ye maaya min jira an na an sigira o de kan n'o ye sɛnɛ ye a ko denkɛ fɔlɔ musotigiw de kana an bɛna jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ anw y'a ye a ka laɲini kɔnɔ a ka laɲiniw cɛ ka ɲi Soni Albert bɛna kɛ sababu ye ka mɔgɔ bɔ kɔrɔn fɛ ka n'o bila fɔ tilebi fɛ baara dɔ la ka tilebi fɛ mɔgɔ ta ka taa n'o ye fɔ kɔrɔn fɛ baara dɔ la anw y'a ye nin y'a sɔrɔ Manden ani jɛmanw cɛ bɛ ɲini ka na kɛ jinɛw ni mɔgɔw cɛ de ye e t'o dɔn e k'an mɔkɛ donsokɔrɔba caman minnu ko k'u ye jinɛ faa ko jinɛ kunsigi b'u mɔkɛw bolo t'a lajɛ ni tubabu kunsigi tɛ arabu kunsigi o y'a sɔrɔ jɛman ninnu kelen kɛra an ma kungo kɔnɔ sa jinɛw de ye ka d'a kan o y'an paro an y'an yɛrɛ sɔrɔ an farala an ye danfara don an n'u cɛ nka Soni Albert de b'an n'u cɛ ale de bɛna an bɛɛ don ɲɔgɔn na sisan hali sini an fila cɛ kelen de tun ɲɔgɔn na k'an bɛɛ don ɲɔgɔn na n'an ma se ka bɔ ɲɔgɔn na Manden kɔsa in na hali sini ko an filɛ Soni Albert de fo
ko ngo korobra ke ma ka mai ay karamɔgɔ tɛ se ka sɔsɔ ngo tɛ se ka sɔsɔ mɛ da tɛ mɛn digi la ye wa n'a diyara n na n b'a f'i ɲɛna n ko ne yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan ye e k'o faamu o faamu cogo la bani o sɛbɛn cogo la kɔni cɛkɔrɔba dɔ de jɔlen filɛ kɛrɛfɛ a bannen kuma na o k'a ma ko masakɛ ko ne karisa don ka bɔ karisa la an ka mɔgɔw y'an bila ka na ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an caman bɛ kɛnɛ nin kan yan an bolo ko an welela ka na i bɛ fɛ ka na armée dɔ de former i komi do ye min kɛ i komi Suwala ye min kɛ i komi Mande ye min kɛ i fana bɛ fɛ ka na o ɲɔgɔnna dɔ de kɛ tugun i ye ci bila bamanan yɔrɔw ma an ka mɔgɔkɔrɔbaw y'an bila ka na an kɔni tun bɛ ka na nka diɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kuma min nana bɔ i ka laseli kɔnɔ kɛnɛ kan yan kɛnɛ kan ɲɛfɔli na o y'an jigi fa tiɲɛ na an n'a kɛ sa ɲɔgɔn fɛ fo finika fo nɛrɛbɔ a ko jamu duman an ko Tarawele a ko e bɛ fara an ka bulon an ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an fara cogo de filɛ ɲɔgɔn kan n y'a f'i ye n ko an y'an tɛntɛgɛlu an y'an ka kɛnɛ nin ban pewu an ye Segu kɛnɛ ban ka kɛnɛ in ban an bɛ k'an kunda Burukina de kan sisan o y'a sɔrɔ guvɛrnɛriw sigila a bɛ mɔgɔ ta Manden ka t'o kɛ guvɛrnɛri ye Kidali yɔrɔ dɔ Gawo yɔrɔ dɔ la a bɛ mɔgɔ dɔ ta Gawo yɔrɔ dɔ la a bɛ n'o kɛ directɛri ye Bamako yɔrɔ dɔ la kɔni ko bonyana nka anw n'ale yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ sa ale yɛrɛ min ye ɲɛmɔgɔ ye sisan an n'ale de bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ an taara Burukina an donna Wɛngiya kɔnɔna nin fɛ an ye siya dɔw sɔrɔ yen nɔ ko Riku o Riku ninnu de ye mɔsiw minnu bɛ ci 3 dɔrɔn kɛ k'a ɲɛsin u ɲɛkisɛ ma a n'olu minnu fɔlɔ jɛra ka se ka tɔw minɛ ka di ale ma ka ale ka hakilina yira tɔw la a n'olu minnu fɔlɔ jɛra o kama a kɛlen ka mɔsiya tɔn dilan a y'olu de kɛ mɔsi première qualité ye quoi a y'olu de kɛ mais mɔsiw ka jɔyɔrɔtigi fɔlɔ ye ko Benderew nka karamɔgɔ ko so min bɛ maa bin i t'a tulo fura ye an ni Soni Ali Bɛri an ye san caman de kɛ fo ka taa kɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ gun nin kan n'o ye mɔsi naba ka gun nin ye an ni Soni Ali Bɛri anw bolo an ka fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn don nka ale de y'an ka ɲɛmɔgɔ ye quoi awɔ ka d'a kan dɔɔni a kɛra cogo o cogo kɔni ɲɛmɔgɔ 2 t'a la anw ka ɲɛdɔnni kɔnɔ ka tɛmɛ Soni Ali Bɛri kan nka min nana anw kan an kamana na Soni Ali Bɛri de ye tɔn dɔ dilan kab'an wulila an ma baara yɛrɛ kɛ baara min cɛ ɲɛna ni baara min ye ka jamana dɔ kɔnɔ ka siya dɔw fara ɲɔgɔn kan k'olu kɛ i komi an ye siya dɔ dilan ka bɛn an ka kuma ma quoi i komi Soni Ali Bɛri ka dɔnni nana se hakɛ dɔ ma i komi a yɛrɛ ye siya dɔ inventé quoi a ye siya dɔ dilan ka bɛn a ka kuma ma i komi bi Manden bɛɛ ka sɔn a ma ko Manden jamu bɛɛ sinankun kɛra Keyitalakaw ye o t'anw kelen ye ka sinankunya kura dɔ dilan ka fara bɛnbaw ta kan wa Soni Ali Bɛri fana ka dɔnni nana se o de ma i komi ale ye siya dɔ dilan ka fara diɲɛ siyaw kan o de tɔgɔ ye ko mɔgɔsi malo tɔgɔ de don a ka kan na kɔrɔkɔrɔ fɔ malo tɔgɔ de don o kama tɔgɔ ni kumaden kɔrɔ tɛ mɔsiw yɛrɛ ka kan na bada mɔsiden bɛ yen tɔgɔ la karamɔgɔ kuma dɔ la kuma yɛrɛ fana t'o nɔfɛ koyi nka min nana anw kabakoya Soni Ali Bɛri ko ne min ma ko ne y'ale terikɛ ye dɛ Soni Ali Bɛri ko ne bɛ don o tɔn in de la k'o dafa kabila 5 la ne ka kabila fana bɛ don o la k'o dafa kabila 5 nka ale yɛrɛ t'i don ne ko an karamɔgɔ i tɛna don kɛwale de la wa ou bien i tɛna don tɔgɔ yɛrɛ fana na i t'i don kɛwale de la fɔcogo wɛrɛ la i t'i don tɔgɔ fana na ka d'a kan i t'i don mɔsiya bulon kɔnɔ i t'i wele bulon kɔnɔ kuma na i tɛ sigi bulon kɔnɔ kuma na bulon kɔnɔ kuma tɛ sara i la o bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ ye nka i filɛ ka tɔgɔ kura min da n'o ye mɔgɔsi malo tɔgɔ yɛlɛmanen ye ka maaw tɔgɔ kɛ ka siya 5 don o kɔnɔ n'i ye ne yɛrɛ don o kɔnɔ e yɛrɛ fana b'i yɛrɛ sɔrɔ siya in kɔnɔ wa i t'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ k'ale t'a yɛrɛ sɔrɔ ale kɔrɔbɔrɔ de y'a to n'a ka kɔrɔbɔrɔ ye
karamɔgɔ kuma b'o tiɲɛ tigɛ e ka taa Burukina be Mayigaw be yen nɔ hali sini mɔsiw de don o bɛɛ ye Soni Ali Bɛri yɛrɛ kɔw de ye Mayiga minnu be yen mɔsiw don nka n'i taara mɔsi dugu caman na i bɛ taa sɔrɔ mɔsi alimamiw de don nka Mayigaw de don olu bɛɛ ye cɛkɔrɔba in yɛrɛ kɔw de ye o ma taa o an si ma dan kɛ n ko an ye fɛn min datugu a birila ne n'ale bɛɛ de da la a ɲɛdɔnnen don a bɛ faamu kabi yen n'a y'a dabirili daminɛ an dala sa ko jɔnko n y'a f'i ye n ko an ye min kɛ o jɔnko n'i ye Soni Ali Bɛri kunu bi k'a sigi k'a ye a ye anw se jɔnko min ma anw ye min kɛ ka jɔnko nin ɲɛɲini ɲɛnamaya kɔnɔ n'an tun ye k'a kɛ ka ɲɛnamaya de ɲɛɲini ko ɲankuma an ye fɛn dɔ dilan diɲɛ bɛ min tɔnɔ bɔ tellement que jɔnko ni a kuranɛ n'a bibulu ni a ɲɛfɔli ɲuman n'a ɲɛfɔli juguman ka taa sɔrɔ ko jɔnko kuma laban o hakilina laban o décision laban bɛ Alahu subhanahu wa taala yɛrɛ de bolo anw bɛ yɔrɔ ɲɔgɔn sɛgɛn a k'o ka ɲɛnabɔ i komi Beteli Mugadasi misiri ko kerecɛnw y'a d'a ma tiɲɛ ko silamɛw aw de n'a tiɲɛ tali ka kan aw de ni tiɲɛ ka kan n'Ala tɛ ninnu bila baa ye jɔn ye ninnu bila karamɔgɔ ni bɛɛ bɛ don a kɔnɔ o kɔni o y'a fɔ cogo min na cɛkɔrɔba fana ye Tarawelew bɔ k'a sɛri Burukina ye wa an cira an jɛnsɛra taabolo cayara baden cayara an tɛ ɲɔgɔn ɲɔgɔrɔ dɔ bilen yɛrɛ o kɔsa in na sa tubabuw ka nali laban n'u bɛna jɔw fili an kan k'an minɛ diyagoya la ka tɛmɛ n'an ye maa de minɛ tubabu ninnu ka bingali waati k'a jago jugu n karamɔgɔ ko bingalikɛla tubabuw ka bingali jago jugu saw tɛmɛ ni principe jamana tun tɛ quoi ili de don a bɛ komi dugukoloni fitinin de don kɔgɔji sanfɛ komi kilomɛtiri 40 kilomɛtiri 30 kilomɛtiri 20 dugukolo kɔgɔji sanfɛ bon espagnoliw ka ni portugais ka cɛkɔrɔbaw bɛn'o da yen nɔ ta ye min na ka sɔrɔ ka batomisɛnninw di denmisɛnninw ma olu bɛ boli ka taa Gabon ni Congo tu kɔnɔ jamanaw na ka maaw gɛn sentigɛ yɛrɛ la ka taa jɔ fili la so la dɔrɔn k'u minɛ k'u sigi donc n'a ye baton tigɛ ka n'u bila u bɛ bila quoi kungo kɔnɔ taa yɔrɔ t'u la u tɛ se ka kɔgɔji tigɛ ka sigi a distance kɛ k'a diya kojugu n'a cɛ fo so minɛ dama commencera ka fɔ ɲɔgɔn kɔ fo ka na yɔrɔ yɛrɛ kɛ dugu ye n ko bi ma ninnu bila nin ko ye anw ka nin tɔn dumanba nin anw ka nin baara kala wulu nin an ye baara min kɛ san 5 ka kɔnɔ Soni Ali Bɛri taatɔ filɛ o bɛɛ lajɛlen de dasi dɛnɛ na k'o tɔgɔ ye karamɔgɔ k'a fɔ an m'a sɔmi sɔrɔ an y'a sɔmi sɔrɔ dɛ wa k'a fɔ an m'a fɔ a ye an y'a fɔ a ye dɛ nka anw y'a fɔ a ye komi tulonkɛ fɔli de la n m'a dɔn fana y'a fɔ a ye sinon an y'a fɔ a ye dɛ Soni Ali Bɛri i k'i ti don bulon kɔnɔ i t'i yɛrɛ sɔrɔ mɔsiya la i bɛ to i ka kɔrɔbɔrɔya la o kɔrɔ ye e ye nin tɔn kura min dilan ko mɔsi e ka kɔrɔbɔrɔya o bɛna kɛ a damana ko ye ko min mɔlɔn ka bon ni nin bɛɛ ye ou bien ko min mɔlɔn ni nin duuru nin bɛɛ mɔlɔn bɛ suma ɲɔgɔn ma o tɛ donc ne ye min faamu Soni Ali Bɛri an bɔra min ka so ani nalen filɛ ko min daminɛ naba ka gun ka ya kelen tɛ sisan i bɛ fɛ ka na ko in kɛ ni fanga de ye an dun jɛra min ka fanga tɛ Soni Ali Bɛri an jɛra min ka fanga ne tɛ fɛ k'i janfa n tɛ fɛ i fana ka mɔgɔw janfa e ni tɔn min dilan nin tɔn in cɛ ka ɲi a kasa ka di nka e k'i yɛrɛ tɛ don a la e bɛ to n'i ka kɔrɔbɔrɔya ye o b'a yira anw na de ko fila e ka kɔrɔbɔrɔya ka fisa ni tɔn in bɛɛ lajɛlen ye ou bien e ka kɔrɔbɔrɔya kelen mɔlɔn ni tɔn nin duuru mɔlɔn siya duuru nin bɛɛ mɔlɔn bɛ kɛ ɲɔgɔn na o mɔlɔn i bɛ se k'o sɔrɔ de i bɛ n'i jɔ diinɛ ko de kɔfɛ sisan an ka dugutigiw min y'an ka dugutigiw caman bi ko dugutigi kuma na ko jɔn ko dɔ wɛrɛ b'i bolo ka d'aw ma ko ni dugutigi y'a bila yɔrɔ min na ko dugutigi gansan wɛrɛ ka mun ayi ko alimami ko k'ale bɛ fɛ ka Ala ta fɔ ale ta tɛ dɛ Ala ta n'i ko dugutigi ko i da bɔ kuma na dɔrɔn o kɔrɔ ye ko Ala k'a da bɔ kuma na dugudenw bɛ suruku kɛrɛfɛ k'i kɛlɛ k'e ye sɛtani ye e ni sɛtani bɛ ka baara kɛ i m'a kɛmɛ
ne ko be ala de ta fɔ a ye a ko n ka n dabɔ kuma na ne tɛ dɛ a kan bɛ ala de ninnu de ye hibili sɛ alimamu ye fanga sɔrɔ dugutigiw kan ta de mande a bɛɛ bɛ jigin dɔɔni karamɔgɔ maa kana kɔrɔtɔ dɔgɔdɔgɔnin soli don karamɔgɔ k'a ma k'a tɛ tɔ foyi to filenba kɔnɔ fɛn na tɛna tɔ t'o la karamɔgɔ an bɔra sɛnɛko min kama sɛnɛ ɲɛwala o banna Burukina an ma tɛmɛ yɔrɔ kan bilen an tun bɔra k'an bɛ taa an ka dɔnni min feere an ma se ni dɔnni ye hali kuwajida la bilen an danna ye musokow daminɛna sa dɔ bɛ 9 furu dɔ bɛ 8 furu Soni Alibɛri b'a ka bulon kɔnɔ a n'a ka jalamugu a b'a ka masaya wolo ani alikuranɛ ye min a ma fama a ma fɛn ko ɲɔgɔn ye dɔ fɛ Soni Alibɛri ko silamɛw bɛɛ ye silamɛ nka n'i bɛ ka mun minnu tɔmɔ ka bɔ o rɔ komi garadi de bɛ silamɛya la ko cɛ minnu danna muso kelen pe ma ka se ka wasa n'a ye u ka ɲɛnamaya kɔnɔ an ko tɔ to k'olu de ye ale b'olu de kɛ muminu ye bon minnu ye muso 2 ni muso 3 ni muso 4 ta bon olu ye silamɛ landaw ye gansanw nka minnu ye muso ta ka tɛmɛ 4 5 6 kan n'u bɛ silamɛya kɔnɔ olu de kan ka jate silamɛ tɔw bolo komi silamɛw ka jɔn i ye jɔnya baara de kɛ maa bɛ min ye k'i b'o de baara kɛ karamɔgɔ an sigilen ko ne kasira nin don ɲɛji la fɔ mi yɛrɛ an taara so kɔnɔ fo k'an bana n seginna ka na Soni Alibɛri ma ko Soni Alibɛri Soni Alibɛri n'an seginna ka taa an sigi kɔrɛ masabulon kɔnɔ duga masabulon kɔnɔ i ni buwakolo cɛ e bɛ sɔn k'i ɲɛ jɔ kɔrɛkaw ɲɛ na k'i nana ne kɛ jɔn ye muso de nɔfɛ yan Soni Alibɛri n'an seginna ka taa do bulon o bulon kɔnɔ do masala kɔnɔ k'a fɔ k'e ye welewele da dokaw ma ka welewele da sualakaw ma ka welewele da mandenkaw ma anw de ye boli kɛ su ni tile ka jama fara ɲɔgɔn kan k'e magɛ o jama nalen se o dikɛnɛ bɔyɔrɔ la e ka ala ma se ka na ne sara ni foyi ye ko fo jɔnya Soni Alibɛri ko parce que ne ye muso ta ka tɛmɛ 4 kan Soni Alibɛri nin tɛ baasi ye wa ma kɛ ma baasi ye nka n'i ka kɛnɛ don y'o to ye ne ta baden wulila k'a digi cɛ ko jara o kɔfɛ k'a ja den dɔw seginna ka na dɔw taara dɔw seginna ka na dɔw taara fo ka na se o denkɛ cɛ 6nan ma o ko i jɔ dɛ Soni Alibɛri ko an k'a ɲɛɲini ta Soni Alibɛri ye min dabira an ka mɔgɔw da la a y'a dabira da la ni diinɛ de nka Soni Alibɛri ye diinɛ sɔrɔ cogo di bon ale ka ɲɛɲini na a ye ka phrase min sɛbɛn nin yɔrɔ la n bɛn'o f'i ɲɛna a ko kɔrɔbɔrɔw tun bɛ Wagadugu komi école maître quoi le plupart de kɔrɔbɔrɔw Wagadugu fanga la kalan karamɔgɔw de tun don donc Wagadugu cilen kɔrɔbɔrɔw n'u kɔ o kalan karamɔgɔya nɔ o kama kɔrɔbɔrɔ Siseya Kaya Maga Sise bɔnnaw don nka u n'a sɔn marakaya ma u tɛ sɔn ma anw t'o kuma nɔfɛ nin yɔrɔ in ala na mugu jateminɛ ni nin ye mɔgɔ ye ko a bɛ dugu nin dɔn o kan ka dɔn a kumakan na u ye foli kɛ u banna foli dunankɛ min bɛ ka don dugu kɔnɔ dunankɛ ko ale ma ko karisa i bɔra dugu min na nin dugu in tɔgɔ ko di lamɛn dɛ i bɔra dugu min na dugu nin tɔgɔ ko di donc o b'a yira kodɔnna na nɔ nin tɛ nin kɛnɛ mɔgɔ ye ɲɔrɔn bɛ lagosi min na ɲɔrɔn bɛ labugu min na o don ɲɔrɔn bɛ lakɔrɔta min na o don o kɛnɛ kan maa ka suru o kɛnɛ in na o bɛɛ bɛ ɲɔrɔn dugu yɔrɔ dɔn o don tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ nin kɛnɛ in yɛrɛ de mɔgɔ ye fewu o siga t'an na an ko karamɔgɔkɛ n ko dugu nin tɔgɔ ye ko ɲɔrɔ u b'a fɔ ɲɔrɔ ni sayɛli a ko nɔrɔ an ko i komi ani Soni Alibɛri ka kuma i ma n'ale jɔ diinɛ ko in na an ko karamɔgɔ nɔrɔ
be dine kuma de ibe min dona mbonyu wono mina ni ndugu ngono dugu ntogo ko nyoro nyasoro nyoro nta kuma den korodo ka kana nta kuma den na tudo noro te noro e dine ko ima do dugu fono ko ma te kana moko dugu to ele e dum tara jonga so akabe ndi amishi ngok mamune bitanga yala e ananyo zoro dodo o mamme anyo zoro nyoro talla ko ga bogo misiri bayin ko ne baru ko tirende danne ci ko fle ka fo tirende danne ci ko fle nga yoro do be fonga sigo kan nana bi nyugo en don folo na dugu do dala ni do ani musoro ne ba yi don folo na ani musoro ni o anana ke mamna na yes yoro soro dugu ngono ne mita baro ka fe ana musoro de bi baro gana ga musoro bi baro tane ko aba fo negam Aisha iba keta nego ngoni cheni nga muso nga kada ede ma be abi se ga muso ento ko ale bi se ga muso to ko mana chiye duro nega Aisha angwa mango nterge vraiment ini ga muso nga baroka ni ago ne ma ko ne nyeba la chorba ke te ko do na ya ngoyo jabi chugo be ako ko do na te kuma ta ne nyeba la sebe ne kalanga te fu do batino te doni ima do doni gindo ko ko ni bi kuma ne ka duka ibe ne de yin nga duki barala ba fi ne de afi ko muso ne ko muso do kadi yele amanga jela idella ka mene go muso ngomo meda akole muso te kaka jo muso de do ni yo chorba kunu bi ka nyininga Michel journaliste ni yeno sigi bi ba do mi foya mba fo yele soka sisa sa angata wasolo ikata fo wasolo ngaw yena ku de yoro jele ko ila kibi fo kana ke jonye alaka jonye maraka on ni wonchi anno ni shirangi teti mo yuka keleke ko gambo tigi mine kana o de sigle ma bugu kono nga cheke bel latifu ka soro itintel latifu redo ado ite papa ga do onde ni sigira ka boroge papa ga hali ga semena onde tubake go hali ka sebeni onde tubake isigo sigi ki be batini kono batini banya na bo ite ni do ito do igo ne sira ka kelenge nyoro kola igo ku ga juma seri de bo qur'ane kono ba yi kalande maradlaw ni alimamo anyu shuga de sengache nate ubitaka bona ate duma jogo fulana masoro qur'ana kono chesi bulo ga yara no tewa inna nako qur'ana li katabu ko kara qur'ana li kataba ko da ba fa he to tonye fi qur'ana kalana de ne do ne ko ika bo donta kono ka yara abe ka juma sele jogo fulana galo ya mba bulala nati bulo sira blane ne bulo bema dlansi bilena nga bema dlansi bilena ni ko gafe do ba do tanyi ni ga do no nyini ni ga gelema Michel le journaliste ni blay ga doge daba tungara masiga ke ngodje ga fo daba tungara masiga ke ni bise ga ke nta yiri la ngata ni ya ke bika sebe ka livre kumbolo la mbalmage asugu jago jugo era la ba biso ngako kana to eje no anyogona titiri tebo titiri mi na bi suma nyogo madro bido yere do pop awo ko malila seligala do wulila malila nyeyini ni gala do makala nendo alaga kalangera sababu e fale ni jifu sigira ko ala ni l'américain on sigira ka kuma ala be wolofi do abe wolofi ya kemino ndo manu wala wala chesir le men nyeyini na kametu ni wanje ko digede mbe ka digede laba ngwa chiga fle na be se go nyana banye
n'i y'o bila i ka titiri kan k'i sera k'a kɛ n ka cɛ n ko an bɛɛ b'a journaliste n balimakɛ n balimamuso i bɛ se ka wuli wa k'i ka avion ta jurururu ka taa jigin Ɲɔrɔ aéroport la n'i bɔra aéroport la i ye bolifɛntigi min sɔrɔ a fɔ k'i bilasira an fa n'an mɔkɛ ka so Buye Hayidara n'i sera i tɛ girin ka don a kan dɛ bulondalasigiw bɛ yen i bɛ dɔ ɲɛfɔ olu ye olu b'a biribiri ka taa fo ka taa se bulon 7 kɔnɔ cɛkɔrɔba yɛrɛ sen dalen b'a kun kan a ɲɛ bɛnnen b'a fa ma ten tep a bɛ ka balo i b'a fɔ k'i na bɛ bɔ cɛkɔrɔba ye i bɛ fɛ ka cɛkɔrɔba de kuma ɲɔgɔnya kuma min don bonya don karama don cɛkɔrɔba ka kɔrɔta don cɛkɔrɔba ka wasa don cɛkɔrɔba ka taaɲɛ don wa n'a bɛnna fana diinɛ ti ɲa ni cɛkɔrɔba ta ye Mali dugukolo kan o kuma ko an fa an mɔkɛ dɔw tulomasama an ka alimami an ka kutubuli jamaliya denkɛ Sheikh Ahmadu kutubuli jamaliya awɔ ne m'a fɔ dɛ n ko ne m'a fɔ dɛ Mula Idrissa Hayidara de y'a fɔ Banamba n ko bamanan kan tɛ Mula Idrissa Hayidara ka don ko filimu banna ko an bɛ taa disikɛti fili dɔrɔn girigara sina k'i kun labɔ cɛkɔrɔba nin he cɛ u b'a fɔ cogo min na n'i y'ale n'a ɲɛ ye n ka cɛ ale tun bɛ qualité min kan maa si t'a dɔn a ko Ɲɔrɔnkaw k'a b'a ɲɛna ko avion wulila ni Sheikh ye gansan a ko ne ka cangaranbere min dalen filɛ n sen kɔrɔ ni ne girigara sen tun dalen b'a kan ko Sheikh y'i to avion na ka n'i bolo da ne girigara kama na a ko girigara i sen bɔ cangaranbere nin kan n bɛ taa Ala ka latigɛ bila baara n bɛ segin ka na o de y'a kɛ ne ye sen bɔ a ka avion sera ka wuli sinon tubabu bila kɔnɔ ka avion bɛ se ka wuli Sheikh ye k'an balolen to dugukolo in sanfɛ u y'a ta k'a kɔrɔta k'a bolo kɔrɔta k'a bolo firifiri i m'a ye a ye filimu kura daminɛ cogo bɛɛ siranna k'i sigi den ninnu fitinin na makɔrɔ k'u baloko ɲa ka tɛmɛ kiraw ta kan Mali kɔnɔ n'i ko ko kira b'u ɲɛ fo n'i y'o yira ne la karamɔgɔ ale y'a cɛsiri ɲɛɲini fɛ dɛ donc ale ka ɲinini nana mun ye ko n'a ma ɲa ko Soni Alibɛri ka diinɛ bɔra a ka siya de la n'o ye kɔrɔbɔrɔya ye o kɔrɔbɔrɔw fana ye diinɛ sɔrɔ cogo di u y'a sɔrɔ Wagadugu o Wagadugu yɛrɛ kan ka sɔrɔ yɔrɔ jumɛn ale tina ka wuli k'a bɛ taa daminɛ fo a sun kɔrɔ de karamɔgɔ m'a dɔn ale ye yɔrɔ jan taama n'i m'a dɔn ale ye yɔrɔ jan taama ale bɔra fo Dedugu mara kɔnɔ fo Murutani Kɔgɔjida la ka na ɲɛɲini de kɔ voilà donc ka ɲɛɲini tiɲɛ yɛrɛ la Wagadugu min bɛ ka fɔ dugu don a sigira a duguba tun bɛ min yan de don hali ni du tɛ yen bi dɔɔnikɛlaw y'o sɛmɛntiya o sɛmɛntiyara yili na ale tun bɛ k'a ɲɛɲini ten yilinkisɛ tigiya de la karamɔgɔ a mɛnna kɛnɛ in kan ye dɛ a mɛnna munumunu in na kɛnɛ in kan wa i bɛ miiri fɛn o fɛn na a ye fɛn o fɛn ye ɲuman ni juguman a y'a bɛɛ sɛbɛn n ko ne ma d'a la ni fa tun t'o cɛkɔrɔba la sɛbɛnni fɛ a ye sɛbɛnni o de ale ye min sɛbɛn dɔfɔ nin na maa si mo hali o tilan 5nan sɛbɛn o cɛkɔrɔba fɔlɔ min nana kɛnɛ nin kan yen o cɛkɔrɔba nin a ka taa ka segin kɛnɛ in kan k'i ma ko a siɲɛ 4 na Ɲɔrɔ di Sahel a siɲɛ 4 na Ɲɔrɔ di Sahel a ye an bɛ se k'a fɔ a ye mɔgɔ dɔ lasɛnɛ ka komi dunan tɛ dunan lasɛnɛ ale bɔtɔla dugu kɔnɔ ale n'a bɛnna a bɛ don dugu kɔnɔ ale bɛ bɔ ale dun bɛ nin dugu nin kɔnɔ yan san 10 de kɔ c'est à dire ale bɛ na yan ka taa sigi san 4 nin y'o siɲɛ 3nan fɔ 4nan ye donc ale bɛ yan san 10 de kɔ a ye dɔgɔnin i b'a ni kira min suma bɔ i k'o yira n na Baba Moro tun b'a dɔn k'a to kulu a ye Baba Moro dɔn k'a to kulu denkɛ Ngwa ni Musa jɛra ka Musa to kuluba wa Musa yɛrɛ taara bɔ a ye i bɛ Amadu secogo dɔn a ka so i bɛ Jɔnkuna secogo dɔn i bɛ Sanɔgɔ secogo dɔn son excellence Kasimu Goyita yani i ka s'a fɛ i kan ka tɛmɛ président de fɛ yen fɔlɔ i b'o ɲini ko président kuma dɔ bɛ kamɛti denmisɛnninw da o président n'i ma bɔ ka nin ɲɛfɔ nin kelen tɛ nin kuma dakun ka bon dɛ
o komi kidali ko mi sena o ye koba nga koba wara be ko président keni Mali kira de ye ɲɔgɔn ye a ye heure 3 de kɛ so kɔnɔ a fila a bɛ ka fara wa président a siga de bɛ maliden fanbara k'a fɔ ko cɛkɔrɔba in bɛ kan min fɔ e b'o wa a siga bɛ maliden fanbara k'e bɛ kan min fɔ cɛkɔrɔba in b'o ko kasi nege kɔrɔ bɛ maa min na ni bolo kasama da nun kɔrɔ o ye ko wɛrɛ dɛ o de y'a sɔrɔ anw y'a mɛn an ka cɛkɔrɔba de fɛ n'o ye aw yɛrɛ compagnie d'armes dɔ ye cɛkɔrɔ Bagayogo min taara bolo da Baba Moro kan k'a fɔ ko misi de président ka fanga o cɛkɔrɔ fa wolofa wa o fana ni cɛkɔrɔba in de sigira i komi son excellence Kassim Goyita n'a sigira cogo min na u fila de sigira Bugura koyi nka ka bɛn o cɛkɔrɔba in ka ɲɛfɔli ma a ka degedenw ye o ko a ɲɛ bɛ cɛkɔrɔba min na nin ko a bɛ bamanankan mɛn a bɛ bamanankan min mɛn n balimakɛ n balimamuso e tulo filɛ min kana ko bamanan nin waati na e wɛlɛ singalen bɛ min ma ko bamanan nin waati na kumabaga ye min ye nin waati na ko bamanan a bɛ bamanankan min mɛn ne tɛ o mɛn o ka fɔ ma ne ko n balimakɛ n balimamuso o ɲɛɲinini o kana san n'o gindo ye o kana t'i da n'o gindo ye bamanankan in ye mun de k'a la a sigilen bɛ kan ni jamakulu de da la kan ni jamakulu de donnen b'a kɔrɔ a bɛ ka fɛn o fɛn kɛ ɲuman ni juguman a bɛ ka kɛ kan ni jamakulu de la Mali in kɔnɔ ko an bɛ fɛ k'a dɔn ko kan in ye mun de k'a la n'a t'a fɔ n'i y'a sɔrɔ a b'a kɛ n'a ko a t'a mɛn anw y'a mɛn minnu da anw n'olu fara maakɔrɔ nkalontigɛlaw kan nka o kan ka gɛlɛya anw ma kosɛbɛ ka d'a kan olu tɛ se ka fara maakɔrɔ nkalontigɛlaw kan k'a sɔrɔ ale ni président ye ɲɔgɔn ye u fila a dun siga bɛ maliden caman na ko Kassim tɛ kan wɛrɛ mɛn ale ka kan ale Kassim tɛ ale ka kan in mɛn a siga dun bɛ maliden kɔnɔ fanbara ko ale tɛ Kassim ka kan in mɛn o barola jumɛn na a fɔ ale kan k'i da n'o gindo ye n balimakɛ n balimamuso t'o ɲɛɲini k'o ɲɛfɔ malidenw ye k'a tɛ kan in fɔ mun kan in ye mun kala tana jumɛn bɛ kan nin na ɲama jumɛn bɛ kan nin na k'a ka n'i da de habada n'a m'o fɔ malidenw ye ko ko an sɔnnen don a ma kun ye Mali kuranɛ a denw y'an minnu kɔni ko an sɔnnen don a ma kun ye Mali kuranɛ o siga t'an na cɛ tɛ se k'o yɔrɔ nka ko an ko k'an ka kan ye mun de k'a la n'a t'a fɔ anw n'a mɔkɛ jɛra mɔkɛ tun b'a fɔ anw b'a dɔn fa tun b'a fɔ o den bɛ se ka k'aw ye k'aw kɔrɔbaya o bolo kɔnɔ k'aw ka o kan kɛ ko a t'o fɔ a da la cogo si de ma faso kɔnɔ wa n'a bɛ fɛ ka mɔlɔn kɔrɔta bi a ye bɔ a ka kan in de fɔ n'o mɔlɔn kɔrɔtara an ka jɛ o ka bon ni i bɛ tɔgɔ min sɔrɔ diinɛ na i bɛ wasa min sɔrɔ diinɛ na cɛkɔrɔba e ka bɔ bi ka i ka laseliw kɛ bamanankan jɛlen cɛɲi na ko maliyɛnw bɛ k'a mɛn komi a fɔra anw ye k'i b'a mɛn cogo min na ne bɛ to k'i ka i kan fɔ cogo min a fɔra k'i bɛ kuma ten de n'o ye tiɲɛ ye bɔ i k'i ka laseliw kora maliden k'a mɛn o de wasa ban kan ko a bɛ taa fɔ dɔ ɲɛna o b'a dabiri k'a dayɛlɛ k'a sago n'a dɔgɔ fɔ a la e yɛrɛ tulo b'a la i b'a dɔn k'e bɛ ka min fɔ i ka laselikɛla ye a n'a bɛ ka min lase malidenw ma kelen tɛ hali kuma lamɛncogo an b'o dɔn i yɛrɛ ka kuma la i yɛrɛ b'a dɔn k'e bɛ ka min lafɔ ani e bɛ fɛ a ka fɔ cogo min na malidenw na ani laselikɛla bɛ ka se fɔ cogo min na kelen tɛ anw ye denw de y'a ɲɛma o min bali ka kan ye fɔ n balimakɛ e ka taa ɲininka